an ye livre min bɔ tubabukan na u b'a fɔ a titre ye pour un Mali meilleur. Ni n ko n b'a yɛlɛma bamanankan na o kɔrɔ de wala an ka se ka Mali ɲuman sɔrɔ, wala an ka se ka Mali bila sira kan, sira min ka ɲi. Fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛn an kan ko o bila sen kan. Livre in ne ye a kun fɔlɔ bɔ nin y'a san 16 ye. A titre kelen in don. Wa n ye kumakan minnu fɔ a kɔnɔ nin y'a san 16 ye. O kumakan kelen ninnu de b'a kɔnɔ. An kɔni y'a kurakuraya dɔɔni. Bawo san 16 ni ɲɔgɔn cɛ ji caman tɛmɛna pɔn jukɔrɔla la komi a bɛ fɔ cogoya min na. San caman tɛmɛna ko caman kɛra. Nka an ye min jate minɛ gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ jamana kan nin y'a san 16 ye. Ni dɔ ma fara gɛlɛyaw kan dɔ ma b'u la dɛ. O kɔrɔ ye min ye gɛlɛya ninnu fɛɛrɛ minnu tun kan ka tigɛ o la an ka faamuyali la o fɛɛrɛ kelenw kan ka tigɛ a caman na bi. O de la an y'a ɲini ka livre in kurakuraya k'a bila sugu kan mɔgɔw k'a kalan tuguni. A kun ye min ye mɔgɔw k'a kalan. Bawo an ka jamana in kɔnɔ kalan sabatilen tɛ kosɛbɛ. Ka livre kalan, ka gafew kalan, ka dɔnniyaw ɲini, ka dɔnniyaw sabati, k'a waleya o sabatilen tɛ kosɛbɛ. Barow ani kɔnɔkan kumafɔw ani samasamaliw o de ye an degelen don o de la nin tile damadɔ in na. Ni maa min bɛ fɛ ka jamana jɔ bɛɛ b'a dɔn a tɛ kɛ ni samasamali ni ka kumaw fɔ kuma min kisɛ t'a la ou bien ka kumaw fɔ kuma min daluya t'a la, daluya t'i bolo k'a fɔ k'i bɛ fɛɛrɛw tigɛ ka jamana jɔ k'a sɔrɔ i banbalen tɛ kow kisɛw kan ani kow faamuyali cogo kan a ka gɛlɛn kow ka ɲɛnabɔ. Donc livre in a bilali sugu la a kun de y'o ye. Jamana kɔnɔdenw ka a kalan, jamana kɔnɔdenw ka faamuyaliw sɔrɔ k'a daminɛ ɲɛmaaw la. Bawo n'i ko jamana o jamana ɲɛmaaw de don fɔlɔ. Minnu bɛ baara kɛ n'u hakiliw ye k'u bɛ an ka sanfɛ kalanyɔrɔw la n'o ye universitéw ye. Minnu bɛ ɲininiw kɛ n'olu ye chercheurs ye. Minnu ye politiki ɲɛmaaw ye minnu bɛ fɛ ka jamana mara sini. Minnu ye société civile ɲɛmaaw ye minnu bɛ fɛ ka kɔlɔsili kɛ ka politiki ɲɛmaaw bila sira ɲuman kan, ka baara kɛ k'u bila sira ɲuman kan. Ninnu bɛɛ ka jɔyɔrɔ bɛ livre in faamuyali ni livre in waleyali la. Livre bilala sen kan o hukumu kɔnɔna la. An b'a bisiki maaw bɛna a ɲini k'a kalan. N'u y'a ɲini k'a kalan maaw bɛna a faamu. N'u y'a faamu maaw bɛna a waleya. An b'o bisiki ka tila ka o duwawu kɛ. Tuma min na livre in kun fɔlɔ sɛbɛnni o ye san 2006 ye. Ani sisan ye san 16 ye. Denmisɛn minnu ye san 20 ye bi olu hakili t'a la n b'o se k'o fɔ. Mais anw minnu ye bi ni yirika ye 40 ni 50 ni 30 ye anw b'a dɔn 2006 jamana tun bɛ cogoya min na. 2006 ye ATT ka tuma ye. O y'a sɔrɔ ATT ka mandat fɔlɔ yɛrɛ tun don, filanan ma sɔrɔ. Jamana tun basigilen don. Bolo di ɲɔgɔnma tun bɛ sen na. Baara caman kɛra jamana kɔnɔ goudron dilanw ni école jɔw ni sira dilanw o caman kɛra ni ka jiw lase maaw ma ka courant lase maaw ma. O bɛɛ kɛra mun kɔnɔ? Lakana tun sabatilen don. Basigi tun bɛ yen. O lakana n'o basigi ni jamana ye gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ an ye gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ de la o. Bawo bi maliyɛn min bɛ hali san 3 la i b'a dɔn ko lakanaba tɛ jamana kɔnɔ. A daminɛna banbanciw ni rebelles ka sira kan ka na se terroristes ka sira kan. Maliyɛnw yɛrɛ tun degelen don lakanabaliya la kɔrɔnfɛla de la. Mais bi in na camancɛ dɔrɔn tɛ dɛ. Presque jamana fan bɛɛ lakanabaliya bɛ fan caman. Donc yɛlɛma donn'o min na o baara bɛ lajɛ. Filanan ye min ye n y'a fɔ an ye livre in kɛ tuma min na fanga tun bɛ maa bolo jamana kɔnɔdenw y'u bolo ɲɛsin maa min ma n'o ye régime démocratique ye. Mais o ni bi cɛ coup d'état joli a kɛra bɛɛ ɲɛna dɛ. Donc o ye jamana ka basigibaliya o fana sabatira dɔɔni. Bon an tun bɛ fɛn fɛn la yuruguyurugu ka ca jamana kɔnɔ bi ni yuruguyurugu man ca ni kunun ye Madi la n'a ka dɔgɔ ni kunun ye dɛ. An b'a fɔ kalanko min fɛnɛ fɔla kalanko ka gɛlɛn jamana kɔnɔ denmisɛnw bɛ baw tɛ baara sɔrɔ. Caman warala o fanfɛla fɛnɛ na. Donc o warala ni tiɲɛni minnu kɛra o de y'a kɛ wajibi ye an ma an ka livre in kurakuraya peut-être hakilina kura minnu bɛ yen k'o fara kɔrɔlenw kan halisa ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen nka n'an sera an ka kow kɛcogo la an ka ɲɛmaa ɲumanw sɔrɔ k'o k'an garijɛgɛ ye olu ka sira ɲumanw don an kɔrɔ
k'an fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka jɛ k'o sira taama bɛɛ ka jɛ ka jamana doni dɔɔni ta i ka fanfɛla la k'i seko kɛ ka wɔsi dɔɔni kun ka ɲani dɔɔni kun ka sɛgɛn dɔɔni kun ne dalen b'a la jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ donc livre in kunba dɔ fɛnɛ ye o yɔrɔ ye min b'a kɔnɔna la jamana bɛ cogoya min na politiki sira kan o ye tumako de ye tiɲɛ don maa si tɛ disi gosi ni coup d'état ye tiɲɛ don maa si tɛ disi gosi ni transition ye bon transition fɛnɛ n'a nana c'est que ko dɔ tiɲɛna de ka na ni transition ye ko dɔ tiɲɛna de ka na ni coup d'état ye o fɛnɛ ye tiɲɛ ye o kan ka ɲɛfɔ nin fila bɛɛ mana bila minɛn kɔnɔ an b'a fɔ ko an bɛ coup d'état tuma kɔnɔ an bɛ transition tuma kɔnɔ an b'a lajɛ an bɛ bɔ a kɔnɔ cogoya di ni hɛrɛ ni baden ye wa ka bɔ a kɔnɔ ni sawura ye sawura min b'a kɔnɔ an tɛ segin an kɔ tuguni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ b'a fɔ ko a ka d'olu ye nin coup d'état ni nin transition ka kɛ mali yɛrɛ coup d'état laban ni mali transition laban ye o kɔrɔ ye min ye an bɛna se ka bɔ a kɔnɔ ni lahala ni sawura jumɛn ye min b'a to an tɛ segin an kɔ tuguni baara dɔw kan ka bila sen kan donc o baara minnu kan ka bila sen kan an ma an ɲɛsin o de ma faraɲɔgɔnkanw kan ka kɛ pour que o baaraw ka bila sen kan ni hɛrɛ ye jamana ka nafa sɔrɔ o faraɲɔgɔnkanw fɛnɛ kan ka kɛ o ɲɛmaaw fɛnɛ ka sira ɲumanw yira ani k'a yira ni sawura ye min b'a to jamana kɔnɔdenw fɛnɛ bɛ fara olu kan ka baara kɛ ne bolo bi n'an bɛ kuma jamana transition kan an b'o yɔrɔ ninnu de lajɛ an bɛna se ka dilanni kɛ cogoya di ka transition in ka kɛ hɛrɛ la a kun ka cɛ hɛrɛ la pour que transition ɲɛmaaw sini ma sinikɛnɛ ma jamana kɔnɔdenw k'u hakili lajigin u la k'a kɛ komi maa minnu ye jamana jeli furakɛli daminɛ n'a bɛ fɔ min ma ko refondation a daminɛ a ka tu ka tigɛ nin tuma in na après minnu bɛna kɔfɛ olu k'a tɔw tama ɲɔgɔn cɛ k'a bila sen kan dɔɔni dɔɔni fo ka taa kɛ nimisiwasa ye donc hakilina kan ka k'o sira ninnu de kan an ka faamuyali la livre ko bɛ se ka fɔ jamana kɔnɔdenw bi a bɛ se ka fɔ sini bawo livre kolobakari dɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen bon livre kolobakari dɔ kan ka kɛ samedi don sɔgɔmada fɛ Memorial Modibo Keyita la an bɛ bɛɛ invité aw yɛrɛ fɛnɛ invitelen don an bɛ don k'a walanwalan dɔɔni ka tɛmɛ an ka nin baro in kan pour que ka fɛn fɛn b'a kɔnɔ a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka caman fɔ mɔgɔw k'a faamu bawo o ye heure 2 baro ye inchallah donc k'a daminɛ bi sa fo don min livre bɛ sugu kan déjà livre bɛ se ka san librairie bɛɛ la hôteliw kɔnɔna la Bamako librairie la bibliothèque nationale yɔrɔ yɔrɔ la livre bɛ feere livre bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la livre ye CFA wari 2000 tubabukan na a bɛ fɔ ko 10 000 francs CFA livre kɔni ye page 380 ni dɔɔni a bɛ komi livre ka girin mais a bɛ kalan nɔgɔya la ni mɔgɔ y'i ka temps ta fɛnɛ an bɛ tuma min fɛnɛ na nin ye vacances tuma ye mais a bɛ se tile 1 tile 2 tile 3 i bɛ se ka livre in fan caman kalan an b'a ɲini maaw fɛ u k'a kalan o ka d'an ye